Ningma masura chama zigime kanyamada kanyashin jabaranu mo wala safa muya bise sura ufe Sherifla TV babonanga kuna foni na mimbi wala like awye malikunga ani jien fa wore kunga mafo yewoni afuma seleye kada ukloka kafo malisila matonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali ananyamaba asayada Sherif Ousmane Madane Haidara dona taula kerengerane nyana juin kalotile muga nata laje bade ka nga sigi senga malifa bala Bamako laje mingeme ka wele bla malisila matonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali kadamine sigida nyema yaso la commune ni cercle marabolo la kanase Bamako mo bela jele de nanyonzoro kabeni juin kalotile muga e wele imbora asayada Sherif Ousmane Madane Haidara yoro akele ko kaddo anga jamana dine bulofaraw bela jele ka ani dine duba bela jele ka Mali silamaya bise kaddo dakelembe ka boda kelembe tabulo nu tabbe ka nyomene juruba kelena la nyine yoye sigi fene ka se ka ke Mali silama dine ni dine wore mache ka jamana basigi la nyine yoye ka sangane o laje banata ye sigi kerengerene do de kera ka beni sibiri juillet kalot leta ani sabaye ho Conseil islamique jabala la ka nyafolike halibi mawye ko ke choko kunganga je ka nyamada Mali silama tonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali akeme ka laje babuloda laje minganga ke juin kalot le muganata la nyini domi mbora anyema bayoro no ye Mali shilama uka nyema baye asayada Sherif Ousmane Madane Haidara shilama ubise ka jeku tege di nyomo ka doda kelemve ka boda kelemve tabulu mabo tabulu la uli ka joba mingera asayada Sherif Ousmane Madane Haidara fe ka du tabulu bela jeleka anga jamana adine duba bela jeleka ulaje bari kanga ke juin kalot le muganata nyebla laje do kera Au Conseil islamique jabala la kabeni sibiri juin kalot leta ani sabaye anga yeta imi ni qur'ana yere kuma men ka wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu anga nyon tege mine ka nyon sembla wadi nanani gila Mali kono ben nan tinna otola limama ko ni ko fen fen ben ani faranyongay madama juma bi jommo nyakoro kiga khutuba ke kelenya ka dina ka islamiya ka ni wona ni kulwere nana kafko ambela jidinga faranyonga ambela jele kini ni numande jama jekule jele wodi fana kabaraga no ni wo kera alhamdulillah mi wele kon bla islamé bedema be kanyo soro pale de la critique la bi kunyo ni wo le 20 juin inshallah mandala ni mabe limama ko keneka madama limama yere ka la halaya la ambe monyo wele ni ndela dungo don ni mabere nana kanga faranyonga mabere dunte ni ko limama ko conseil ni ko conseil ko limama ambere jelen fakilim bakili inshallah laje memena ke juin kalot le muga na keme ka Mali adine bulu faraw bela jele wele adaba kunye jamana kolosumani na basigi jamana de unga nyongamvo kerengera nenyana silama ukanyo mina juruba kelena silama dine alabaraba oni dine wore mo ukase nye sigila bela jele kanyo mine kafwanye Mali denye alla nyini yoye bi ambia ho Conseil islamique du Mali nyamo ko togola Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara abitamana ani amvla kulu minyara kuna no ye ho Conseil bina jere ba minga le 20 juin palais de la culture là wali asa Mali islamou atabulu be anga khutuba bi foli minga nyongo anga discours bi foli minga nyongo no keme sabu ka jamana don yoru duskun fofo nyongo parce que ni nyamoko o mabbe ko mo ti bew ni nyamoko o mado dagale ve ko mo ko te ka do dagale ve donc nyamoko ka tabulu ko ani nabulu ko ka se ka don ga fo o na flay dinana minga bon fe be o la ila na rasulullah ay nyoko soro la ka ban anga je ka do dagale ve ka bo dagale ve o projet bi me ho conseil bulo na bu wati jambo no projet konona de na ya ho conseil nyamoko wuli la ka ta groupement de leader la no suifi o ka tombaye Tijani au Kadri au Chazeli au ka nyini anga do dakeleve ka wuli ni Sheru Madane raka bonyai ka ta suna mako ka siège la Moussa Bougou anga ta fitre tali nyobe ka wuli ka ta limama na ka do dubo kan ka do anga mashayikh kan ka do anga tomba kan andara zawiya la ka ta Sheikh la tanaka ka mo fi ka ta Sheikh Ismail ka famina no ye nyare lay dubo be dina tabul kono ku joro wonedo gunoni bengala anya mo cha bema pour que ka nyina ambe ka do dageleve atika mo do kama ni mami ameriki bi ka ka mo do kama do fili la
Machika total machika natal mais fema lo ka bona be silamo ka do degal be ka bo degal be wala sa faso bi gele mi ngono bi jamana be se ka bo akono parce que ne on bena ka do degal be ka bo degal be jamana do bi be aka tala fe am se ka sabe ka jamana ko suma ka abasibi ji ko chama mi ta islamia sekere ko talaba nununa ka joma yawla doga yalula mais abe bora silamo ka farfarali de la de na o farfarali ko ko prena bata bi do de o womi me de ko ko de sudi o jere bara munun bolo dara ave o to tunya siki bakele miye o de bude ke le 20 juin de la nga nyimo Chérif so dan hadara ali Cheikh Ibrahim Konta wale de commission d'organisation nyimo ya nyine ko nga feature welebi ka structure de base welebi parce que amuye date folota c'était le 2 mai au Borama kadaka le 25 avril combien Mali soro be boro kalama o ko so ko se aka siki mbwama kabla le 20 juin donc anga structure base wele ka commune wele ka feature wele ka dine nyamko wele ka almamu wele ka zawiya wele ka nyini u jore mi nyakoina u ka do o bara kono nana ka foko dati min confirmer na sisan no islamo ka sorti badoyi rassemblement badoyi min nyamko ya anya di ministre des affaires étrangères mais ka parrainage na bonya betakadi ministre de la réconciliation parce que bien ngopma de do chebe ni kambe ngopma de do cohésion sociale ngopma de do islamo yiradama ani nyonje ani islamo ni dine woro ni nyonje anga saka kunsigila parce que mo ko ni islamo yiradama mabe mo do anga busa bitali ma woro ma o mo ma woro fana ka busa bitali o ma mais nanzera ka bañe ru ni nyonje ani dine woro fana ka bi kunsigila chogomi ka o nyefo anga bogo nyana be ka be bunya anga balo du ko ko lafia la ka to bla ka ala ko nal kema jodo ani ru na lafia jamana na lafia nyedo ni jomaya munum taka nyashi dina ma anaka sabiya ko fana bo dina na donc o sigi nyebla sigi do de ni ka association wele ka feature wele kana bonya do kan kana karama do kan ka participation yi barena ku ka contribution yi ni ou différents commission munum be u ka do ala nga kuma ka fala anga nyamo ka kuma kan anga vice président Cheikh Mohamed Makiba ay foli mun la se jamama fala be foli ko ya kabi ko indamna aw wela kana ni kenenga ko de jama bereka koe sa me bega kodo dina nga mo bega kodo wa ha amu sa klinika fe bunu me ka lame sebona abera jerina la ni jamana ka lafia ani jamana don ka lafia de dina afeka basigi o dina ka se ka tanga abunya ka to aka ina fo pesa ya ko to ya muna o de kama aka ka ambe ka mbo di nyoma ko ibe se kanye kada ka ni ko faso do no mamununka o la grema bo do dina mo ko we anga jamana dina jamana do ka be kunu o dina jamana do bi o dina jamana do shini abasigi ani akorosuma asabo do dina mo ka no mene asabo do dina ka tanga akonara wa ame ostrandika ko inye ala ko bara de ko inye ala kala ko bara de sallallahu alaihi wasallam o se medina be kala mu fo ay abe fa o de wadia ko ambe je an ambo di ngoma ka nyon de me ka to ko inga sagani aka ko bay ko mun abe do skona abe nen ko ga abe kene ka bara fana ne fi mu sola akonara am ñu ko dem ka aw fi glan da fay ala tara de tay wa amara tara de ko ni ala ka ni amudo amen ala ka lañu so ta amudo ala ka ben se mande amma aka jamana famao o bodo ko ngoro ko sebe tina fo atemna to ko amuna ni nyongumbe ba memina ke anga jamana fa bala Bamako juin kalo tile muga Haut Conseil islamique du Mali no ye Mali silamaya nyema ya soye anona blau Mali fanda nani bela jelela ka damine kominu na cercle marabulu ni bela jele na ye keneka am sinema Mali lokolidonga faranyonga jekulu koro
o maakɔrɔw ka jɛkulu do ka sanga ni Mali jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye u ye kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan kunnafoni di min sen bɛ u ye u ka dɛmɛ ni dɛmɛ dajira jamana ma ɲɛmaaw la k'a fɔ u bɛ u nɔfɛ fasojɔ baaraw la ani jamana ɲɛmaaw ye sariya kuraw minnu da ani dɔnsen kuraw minnu da fasojɔ baara nasira fɛ u y'a jira k'a fɔ u b'u hakili don yɔrɔ sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakana ko nasira fɛ Amadu Kamara ni Abdoulaye Sogodogo ye fɛn min sɔrɔ ka bɔ o sigi la ka bɛn ni sibiri juillet kalo tile 13 ye an ka jɛ k'a ɲɛmada ni kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ni a hakilina ɲuman bɔra amsinɛni maaw la a kun ti dɔwɛrɛ yaasa ka wele ani ɲɛfɔli kɛ malidenw ye ka tɛmɛ ni kunnafonidilaw ye u ka dɛmɛ tali ka ɲɛsin furancɛrɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ka kɛɲɛ ni u ye sariya kura minnu ta kɔsada ninnu na hakaja fɔ ka se furancɛrɛ fanga kɛlen ka san 5 sɔrɔ o décision minnu bɛ tali kɛ lakanako bunakun kan ani moto belebelebaw bolili fɔ ka se an ka kungoda minnu lakɔlɔsili bɛ finitigilakaw fɛ k'a fɔ jamanadenw ye ko an bɛ guerre de la mɔgɔw m'an to yen n'an kɔmadi mɔgɔw ye an kɔ ka dan an yɛrɛ ye décision minnu taara ko moto ba ninnu ko ka bolili dabila ayiwa yɔrɔ dɔ bɛ yɔrɔ la min ye forêt classée ye ko ka yen taga dabila a kɔrɔ ye mun ye an b'a fɔ minnu ma ko tero olu b'u dogo o yɔrɔ ninnu de la u bɛ yɛlɛ o moto ninnu kan ka mɔgɔw bonɛ u ni la i m'a yɛlɛ le 25 avril 2026 complot international 12 000 hommes maa wɛrɛ ma labɛn dɛ nanzaraw de y'a labɛn c'est l'OTAN qui a organisé tout ça 12 000 hommes ka an ka sɔrɔsi finiw dilan ka an ka marifaw dilan mobili ninnu k'a bɛɛ kɛ an ka armée fɛn ye pour que ka na Mali bin ala barika la barika bɛ an ka fama na barika bɛ général Goita la n delila k'a fɔ nunu nana an bɔ bolola de aw sɔnna a ma sɔn o ye lɛgɛsɛ de n'an bɛ se k'u dɛmɛ ni fɛn fɛn ye an k'o baara kɛ an bɛ se k'u dɛmɛ ni mun ye sisan moto ba nin a y'a boli dabila yɔrɔ yɔrɔ n'a fɔra k'a kana don yen nɔ les forêts classées la a yelen ni lajɛrɛ kɛnɛ kan honorable Sambu Jajɛ Fofana a nisɔndiyalen ye nin kɛnɛ sigili la a ye foli ni waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin a tabagaw ma k'a jira k'a fɔ ko jamana mago bɛ nin na an bɛ don minɛ ko bi ka se ka sigi ka baro kɛ journalistes fɛ Mali bɛ lahala min na bi lahala in tɛ dɔwɛrɛ ye Mali bɛ kɛlɛ de kɔnɔ Mali bɛ janfa de kɔnɔ ka mɔgɔw ladɔnniya o kɔnɔla la k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔw sensibilisera ka faamuyali kɛ o b'a to an bɛ sɔn ko caman ma gɛlɛya min bɛ sen na a bɛ bɛɛ de concerné gɛlɛya min bɛ sen na a dabɔlen don a kama de yaasa ka Mali lasegin kɔ aussi u ka kuma in kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ gouvernement ministère o ministère u bɛ ka activité minnu kɛ u y'a caman ɲɛfɔ pour dire que nin gɛlɛya in kɔnɔ malgré tout en tout cas baara bɛ ka kɛ fana et ça on peut le dire on peut le constater k'a fɔ baara bɛ ka kɛ donc ne kɔni nana bi ka na fara o kan a ka kɛ n ɲɛna et vraiment a diyara n ye a bonyara n ma kuma minnu fɔra bi ni journalistes y'a lase a seyɔrɔw la je crois k'a bɛ kɛ fɛn min bɛ se ka maliyɛnw nafa kosɛbɛ mɔgɔw k'a lamɛn ni hakili ye mɔgɔw k'a lamɛn ni faamuyali ye et mɔgɔw ka baara kɛ n'a ye fana donc o b'a to sabali bɛ se ka na yaasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na donc en tout cas c'est fɛn dɔ min b'a jira k'a fɔ an bɛ autorité de la transition soutenue à 200%, ka président soutenu à 200%, ka institution bɛɛ soutenu à 200%. Et c'est ça qu'il s'agit. Ni kunnafoni di kɛnɛ a kɛra wagati ye a labɛnbagaw bolo u ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ décision kura minnu tara jamana ɲɛmaaw fɛ nafa minnu b'a la ka sɔrɔ ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma sariya ninnu la batoli ko ɲuman na. Donc a bɛ kɛ ka an lakana de que les gens u k'a faamu k'a fɔ nin mesure ninnu talen don pour nous aider k'an dɛmɛ k'an lakana an yɛrɛ fana k'an yɛrɛ dɛmɛ a ye baara min kɛ san 5 kɔnɔna na dɔw ye san 30 kɛ u ma se ka hali a tilan kɛ ni n ko n k'a walan an tɛna fara ɲɔgɔn na bi mais kɔnɔdimi tɛ dɛ ɲɛdimi de don misali la sɔrɔsiw u y'o équipement min kɛ n'i y'a ye ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ kɛlɛkɛminɛnw de b'i bolo u m'o san an bɛ yɔrɔ min ko bi an tɛ siran maa ye an tɛ bin mɔgɔ ma ni mɔgɔ min k'i bɛna bin an kan sɔrɔsiw i b'u siri o ɲɛ yen o ye kelen fila dɔgɔtɔrɔsow centre de référence ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ hôpitaux ninnu ye hôpital dɔ belebeleba dɔ bɛ ka jɔ Banakoro k'a fɔ minnu bɛ taa Tunisie minnu bɛ taa France minnu taa fɔni kɛ a ka di ye ka taa tourisme kɛ n'o tɛ o bɛɛ bɛ ka sabati économie an bɛ yɔrɔ min ko bi an bɛ ministre de l'économie et des finances fo an bɛ en guerre on est en crise i y'a faamu aujourd'hui le trésor ne doit pas 1 franc à quelqu'un maa si ka juru t'an na
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Amicale des anciens militants et sympathisants de l'Union nationale des élèves et étudiants du Mali bakuruba la ANSINEM jɛrɛjɛkulu don minnu ma sigi politikiko kama wa kɛlen bɛ ka Mali ekɔliden kɔrɔw olu ka jɛkuluba ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan. An bɛ don min ko bi u kɛlen bɛ ka wuli ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin furancɛrɛ fanga ɲɛmaaw ma ni kɔkɔrɔmadonniw hakilinajiraw ani bilasiraliw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu dɔw bɛ tali kɛ fɔnkɔɲɔgɔn minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye o kow bɛɛ lajɛlen la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Bi kunnafoni di kɛnɛ in yɛrɛ bɛ don o hukumu kɔnɔna na. Mali Silamatongo ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali Manyema, Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema, Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara de Seyada Sherif Ahmed Tidiane Haidara sɛbɛnni kɛra gafe la ka tɛngun a la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ baaraba min na diinɛ carinen ni fasojɔ baaraw la ka se ka wale ɲuman dɔn ni nin gafe in sɛbɛnni ye gafe min sɛbɛnna an ka lɔgɔli karamɔgɔ ni sɛbɛnnikɛla Kali Jalo fɛ a ka gafe wolonwulana don gafe min dakuru ɲɛ gale ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara le missionnaire ase Sherif Usman Madani Haidara de ase yada Sherif Ahmed Tidiane Haidara mami mblame chila chimi mbebela jele nafa gafe indenguna sirifila duba kono bangoni jangine bugula Silamaya dɛmɛtɔ Fédération Ansari International fadi Manyema chama gume keneka ka fara sɛbɛnnikɛlaw ka jɛkulu mo nunu bela jele ɲɔgɔn sɔrɔ sirifila duba kono an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛnɛ fɛ sirifila duba kono bangoni jangine bugula liburu indenguna sirifika sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali Asayada Sherif Ahmed Tidiane Haidara la gafe sɛbɛnba fɛ o tɛ maa wɛrɛ ye Kali Jalo do lɔgɔli karamɔgɔ do sɛbɛnnikɛla do wale ɲuman dɔ ni seereya do a fɛ ka ɲɛsin Mali Silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali Manyema, Mali Silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema, Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madani Haidara de Seyada Sherif Ahmed Tidiane Haidara mo a ka wulikajɔw ni cɛsiriw la dugu jako muganin da Silamaya diinɛ cɛrinin na maayaw kalali la nin donba in ka sanga ni gafe bisimilali ye gafe min sɛbɛnna ka ɲɛsin Asayada Sherif Ahmed Tidiane Haidara mo sigida ɲɛmaaw Silamaya dɛmɛtɔ Ansari ɲɛmaayaso ma ɲɛmaaw gafe sɛbɛn sifinakaw ka jɛkulu sɛbɛnnikɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Silamaya dɛmɛtɔ Ansari sifinakaw association an ka bɛ maaya la coordination des jeunes du Mande Silamaya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ sanfɛ kalansow ni cɛmancɛ kalansow la n'o ye Kamusi ye groupe Imam Husseini club des jeunes littéraires d'Afrique nin bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka baara seereya vraiment ala tanu an nisɔndiyalen bɛ an bɛ Sherifula wulada in na an ka Seyidu fɛ min ye Seydi Ahmed Tidiane Haidara an ka balimacɛ dɔ min ye Jalo ye vraiment a ye laɲini dɔ k'a ye min ye ka bonyamasegin dɔ k'a ye bon o nisɔndiya de b'an na an b'o yɛrɛ de kɛnɛ kan vraiment an nisɔndiyara ni a baara kɛcogo yɛrɛ ye sabu baara tacogo ɲɛna bon a ye min fana fɔ an karamɔgɔ la min ye kitabu sɛbɛn an yɛrɛ bɛ caman kalama bon mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ caman kalama o ye min confirmer donc an bɛ an balimacɛ yɛrɛ fo min ye écrivain ye voilà donc livre yɛrɛ bɔra an karamɔgɔ min ye min ye Ahmed Tidiane Haidara le missionnaire et tuma dɔ la an b'a fɔ ko l'ambassadeur de la paix u bɛ ŋaniya ɲuman ye ka ɲɛsin adamadenw ma a ye baarababa mun kɛ a ye taama mun kɛ a ye ɲumanya mun kɛ a yɛrɛ yira kɛnɛ mun kan kɛnɛ mun ni silamɛya yɛrɛ yengiraw kɛnɛ kan jamana caman na vraiment o caman bɛ yen ani foli ka kan olu la parce que an bɛ yɔrɔ min na bi taama ma nɔgɔ nka n'u bɛɛ a bɛ bɔ tuma bɛɛ ka taa ala ka jɔnw nisɔndiya ni ala ka kuma sanumanw ye an b'a yɛrɛ fo o la ka a welebagaw fana fo ni duguw ye ni jamanaw ye mun mako b'a la a ye na ka na laseli kɛ an b'a fo surtout a bɔra an yɛrɛ fɛ sisan près de 1 mois en Côte d'Ivoire ka yala dugu caman na min ye fédération ni section ye ka taa laseli kɛ minnu ye ɲɔgɔn falen kuma na u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira ka sanga ni Kali Jalo ka nin baaraba in ye ka sirifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali Asayada Sherif Ahmed Tidiane Haidara nɔ k'u taama a ka baarakɛtaw la k'olu sɛbɛ a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye
a bɛ se ka kɛ bolomadayɔrɔ ye sini mɔ cogo min maa wɛrɛ bolo ladege na sira fɛ. Bon fɛn minnu yɛrɛ livre kɔnɔna ninnu na a diyara n ye kosɛbɛ parce que depuis Chérifou ka kalan daminɛ ninnu a ka école fondamentale secondaire fo universitaire a y'a bɛɛ fɔ bon et puis a ye tagama minnu fana kɛ yɔrɔw ɲɛfɛ diɲɛ ɲɛfɛ ka wajulu ni ladilikan fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ donc a bɛɛ bɛ livre nin kɔnɔ donc Chérifou n'a kɔrɔkɛ kun bɛ cogo min na kɔrɔkɛ de ye baara nin daminɛ mais ala y'i wasa don o la ka sɔrɔ o ma se a kun ka se ka min bɛɛ kɛ donc ni dɔgɔnin hakili sɔrɔ ko kɔrɔkɛ dɛsɛra yɔrɔ min na ale kan'o kɛ donc an bɛ Chérifou fo ka waleman dɔn donc kali min kɛra sababu ye ka mɔgɔw hakili jigin a bɛɛ la mɔgɔw hakili kana tuna fana kɔ donc an b'o koli fana kɛ kali ye donc n kɔni ye n ka dugawu ni an ka commune ni kita bɛɛ ka dugawu don ni barika da bɛ kali ye a bɛ sira min kan an b'a dɛmɛ ala ka a ɲɛ a bolo. Nin gafe 7 min sɛbɛnna Kali Jalo fɛ kanu de y'a bila a la dɔnniya min bɛ la k'o bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan ni nka maa fɛnɛ ka baara jira maa min y'a ka baara ta tiɲɛ ye a ka cɛkɔrɔba sanuma a Sayada Chérifou Ousmane Madani Haidara nɔ na. Bi an bɛ Chérifou ka livre di kɛnɛ kan livre min sɛbɛnna an balimakɛ fɛ n'o de ye Kali Jalo ye vraiment livre in bɛ kuma a tigi de kan a tigi ye jɔn ye Cherif Ahmed ni ko Cherif Ahmed mɔgɔ min don a ka kɛwale a bɛ kabako de kɛ kabako n'a fɔ kabako n'a fɔ a bɛ mɔgɔ waju ala ka sira kan a bɛ jadi minnu kɛ vraiment livre bɛ kuma o de kan n bɛ se ka ladilikan min di Kali Jalo ma o de ye toujours a continuer nin chemin kan a ka livre sɛbɛn mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ye kobaw kɛ surtout minnu ye kow kɛ ala ka siraw kan i n'a fɔ Cherif n'a ɲɔgɔnnaw. An ye livre min sɛbɛn a kan livre min bɛ kuma Cherifou yɛrɛ ka ɲɛnamaya de kan ka ta a ka a bangeli waatiw la ka taa se a ka kalanw ma ka taa se a ka formation na ka taa se a ka voyagew la ka taa se a ka wajulu ma a ye wulikajɔ minnu kɛ ka wajulu kɛ yɔrɔw la an kumana olu de kan ka taa se Cherifou yɛrɛ bɛ cogo di mɔgɔw bolo Cherifou yɛrɛ bɛ mɔgɔw minɛ cogo di ani hakilina jumɛn bɛ Cherifou la an ye olu de fara ɲɔgɔn kan walasa mɔgɔw ka se ka dɔn jɔn yɛrɛ de ye Cherifou ye parce que mɔgɔw b'a dɔn ni wajulu de ye mais Cherifou yɛrɛ maa wɛrɛ de ye min tɛ wajulukɛla dama ye a bɛ fɛn caman de kɛ min ni a tɛ wajulu yɛrɛ dama hukumu kɔnɔna na donc a ka maa minɛ cogo kalan yɛrɛ de ye Cherifou yɛrɛ yeli ye walima kalan yɛrɛ de ye Cherifou yɛrɛ dɔnni ye o la an y'a kanu ka livre in k'a kan mɔgɔw ka se k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in ka baara dan tɛ wajulu dama ye nin cɛ in ye adamaden dilanna de ye wa nin cɛ in nali diɲɛ kɔnɔ a ka kan ka dɔn mɔgɔw ka kan ka bɔ a kalama mɔgɔw bɔli a kalama an micro tɛ anw bolo ka mɔgɔw wele nka bigi bɛ anw bolo ka mɔgɔw kunnafoniya la an ka laɲini yɛrɛ ye min ye ni livre yɛrɛ sɛbɛnna o de ye mɔgɔw ka se ka dɔn jɔn de ye Cherifou ye parce que ni a dɔnna ni mɔgɔw y'a dɔn min ye Cherifou ye siga foyi t'a la i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ de don min tɛ micro dama kɔfɛ parce que baara caman de bɛ Cherifou bɛ min kɛ adamadenya yɛrɛ ye ale yɛrɛ dɔnni yɛrɛ ye kalan de ye wa ale nali diɲɛ na o ka kan ka dɔn sabu mɔgɔ bilasirala de don hali wajulu kɔfɛla a ka baara bɛɛ ye adamaden kalan yɛrɛ de ye. Nin kɛnɛba in nisɔndiya ni farifoni tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Cherifou la du ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayada Chérifou Ousmane Madani Haidara ka wolokansigi a Sayada Chérifou Ahmed Tidiane Haidara. O de fana b'an kɛ k'an kun na diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Niger jamana ɲɛma Général Abdraman Tiani a ye jamana forobaca caman datugu minnu labaaratɔ bɛ se kɛ musaka ye jamana mɔ kabini juin kalo tile 8 ye jamana ɲɛma Général Abdraman Tiani ye sariya se ta ni nka cakɛda 9 ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen de datugu laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛda ninnu u bɛ yɛlɛma jamana ɲɛmayaso ka bolo kan wali kelen minisiri ɲɛma ka bolo kan wali kelen jamana ɲɛmayaso gouvernement ka bolo kan n'o ye secrétariat général ye a dabɔkun ye ka dɔbɔ jamana musaka la ka sabu kɛ nin kuma ye kuma gwɛlɛn ye diɲɛ kɔnɔ Niger jamana kɔnɔ kunnafonidisow minnu bɛ olu y'a jira juin kalo tile 10 tɛmɛnen k'a fɔ cakɛdaw minnu datugura jamana ɲɛma fɛ o dɔ ye Centre national d'études stratégiques et de sécurité lakanajakulu siya dɔ don jamana ɲɛmayaso bolo o datugura Fonds d'investissement pour la sécurité alimentaire et nutritionnelle o ɲɛsin bɛ baloko mɔ o cakɛda datugura Agence de modernisation des villes du Niger o ye cakɛda ye min ɲɛsin bɛ Niger jamana dugubaw jɔli mɔ ni k'u labɛn o datugura
Au commissariat à la modernisation de l'État, jamana ɲɛmayaso ka baaraw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min o jakulu y'o ye o fɛnɛ datugura. Autorité de régulation du secteur de l'eau o ɲɛsin bɛ ji sanuma min da ko ɲɛɲinini mɔ o datugura. Autorité de régulation du secteur de transport bolimafɛnw ka taa ni ka segin ko ɲɛnabɔli jɛkulu fɛnɛ datugura. Autorité de protection des données à caractère personnel kunnafoniw minnu bɛ se ka sɔrɔ maanifin kan n'olu don bɛ bɛrɛ la k'u lasago mansinw kɔnɔ bɔlɔlɔ nasiraw fɛ o jɛkulu fɛnɛ datugura. Nin cakɛda kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen datugura jamana ɲɛmaa fɛ. Cakɛda ninnu minisiriso min y'u sigi u bɛ segin o minisiriso mɔ minnu y'a cakɛlaw ye ni olu kun bilara ka taa baara la cakɛda ninnu nɔ o cakɛla ninnu bɛ segin minisirisow ka bolow kan. Maa wɛrɛw minnu fɛnɛ taara sa ka sabu kɛ baara ɲɛdɔn bɛ u la forobaca kɛbaw tɛ nka sɛbɛnfura dɔ kun bɛ u ni jamana ɲɛmaayaso cɛ u bɛ sara min na n'o ye contractuels ye olu ka baara bi jɔ a sɔngɔɲɔgɔnsegi kan ka kɛ min ye u ka baara jɔlen ka sanga ni jamana baara sariyaw ye o bɛ segin u mɔ jamana ɲɛmaayaso fɛ. Cakɛda ninnu ni u ja b'a la kun bɛ u tɔgɔ la ani bolimafɛn minnu kun bɛ u tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen bɛ bila sɔrɔko ni musaka ko minisiriso ka bolo ka don nataw la. Ameriki jamana pankurun fɔlɔ cunna ka bɛn ni juin kalo tile 12 ye nɛgɛ ɲɛ 22 Centrafrique faaba la Bangi ni Ameriki jamana ka maa wɛnɛ 17 ye. Pankurun in wulila Ameriki marabolo min na o ye Louisiane ye Alexandria dugurɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a jɔra furanjɛrɔ Ghana faaba la Accra ni ka sɔrɔ ka wuli k'i kunda Centrafrique faaba Bangi kan u donnen nɛgɛ ɲɛ 22 22h o n'a ɲɔgɔnna wɔyɔba ma kɛ a kan k'a sabu kɛ Donald Trump bɛ k'i bolo bɔ dunanw na ni ka bila yɔrɔ ɲini u la diɲɛ ɲɛfɛ. U selen Centrafrique faaba lakana tigilamaw ye u gwɛngwɛ sɛbɛnfura kow ɲɛnabɔlen kɔ lɛrɛ 4 ni ka se ni u ye dunanjigiso 2 la Centrafrique faaba la Bangi. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a kɛn bɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ani diɲɛ jamana ɲɛma caman jɛ diɲɛ ɲɛfɛ janko dunan minnu bɛ Ameriki jamana kɔnɔ k'a daminɛ minnu y'u den ka don Ameriki ni sɛbɛnfura jɔlen tɛ u la ni u kan ka gwɛn ani minnu fɛnɛ bɛ yen ni u faso rɔ k'a sabu kɛ jamana jɔli hakilinaw ye u ni faso maa ɲɛmaw ma ɲɛ fɔla ni u siranna k'a fɔ u bɛ sɔn ka fa wale kelen ka minɛnka datugu n'u bolibaatɔ taar'u yɔrɔ sɔrɔ Ameriki jamana kɔnɔ kalifa rɔ. Donald Trump b'a fɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de labɔ Ameriki tiɲɛ don olu tɛna bila ka taa u faso rɔ k'a sabu kɛ Ameriki jamana sariya kɛn bɛ k'o bali nka bila yɔrɔ wɛrɛ bɛ se sɔrɔ u la diɲɛ ɲɛfɛ min tɛ u faso ye. Nin ye Donald Trump ka fɛɛrɛ kura ye. Centrafrique jamana kɔnɔ forobatɔ dɔw ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka dɔn Centrafrique maa ɲɛmaw ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bɛnna k'a bɛn de ka maa ninnu bisimilali lɔ ɲɛfɔli kɛn tɛ maa si ye Centrafrique jamana maa ɲɛmaw fɛ fangasenamatɔ ɲɛma minnu fɛnɛ bɛ Centrafrique olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u degun bɛ bi k'a sabu kɛ jamana ɲɛmaw kɛmɛ k'u da k'u bonbo ye kɔrɔ ko min ye bɛɛ lajɛlen kunkanko ye n'a fɔra ko dunan min na Centrafrique jamana kɔnɔ ko jamana k'i tɛgɛ don o kɔrɔ a ka kan jamanadenw ka bɔ o kunkun n'o ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen de kalamɔ bɛn kɛra fɛn minnu kan u ka ɲɛfɔ ko nka k'olu b'a dɔn k'a fɔ ni ye jamana ɲɛmaw kɛlen ye k'u da k'u bonbo ye bɛɛ nafoloko bɛ ko da fɛ nka u n'a ta bɛ waa fɛ hali bi Centrafrique maa ɲɛmaw ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu n'a ka fanga y'a jira k'a fɔ a jɔrɔn bɛ k'a ye k'a fɔ Ameriki jamana ni Iran jamana bɛ ka taa bɛɛ dɔ tɛgɛ dɔ bilali ye ko bɛɛ in tɛ ɲuman ye Bani Israɛla mɔ. Bani Israɛla maa ɲɛmaw ko olu dɛna kɛrɛfɛ kɔrɔ. Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu n'a ka fanga jɔrɔn bɛ mun de fɔra Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Iran jamana maa ɲɛmaw cɛ n'u bɛ ka taa bɛɛ ye o kan. Iran jamana ka mugujugu dilan kunga nafolo min fɔ kan bɛ k'o kan ka jɔ Iran jamana ye ni Ameriki jamana maa ɲɛmaw bɛ k'u cɛ ko dɔrɔmɛ 1 tɛ ka di kunnafoniw bɛ ka na n'a ye fa bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ Émirats Arabes Unis jamana ɲɛmaw yɛrɛ de ye nafolo jɔ ka ba Iran maa ɲɛmaw ye o de n'a mɛn ni nɔgɔya donni ye kɔrɔ. Nafolo min bɛna di Iran jamana mɔ a nafolo labaaratɔ laban tɛ taa kɛ kɔlɔlɔ ye Bani Israɛla mɔ wa. Bani Israɛla maa ɲɛmaw ko u jɔrɔn bɛ Ameriki ni Iran jamana kɛli la ka ɲɔgɔn ye. Bani Israɛla jamana kɔnɔ kunnafoni di sira min bɛ wele ko INET o ko Bani Israɛla maa ɲɛma dɔw ye Ameriki ni Iran cɛ a jamana filaw ɲɛmaw ka bɛɛ jɔrɔ ko bɛn ɲuman dɛ bɛnkan ɲuman fɛnɛ tɛna bɔ a kɔnɔ bɛn min da ka di Bani Israɛla la
bawo ko kabini kele ko bani Israila dembe kɛrɛfɛ bani Israila dunga lakana sirimbe ni ngoyino ma ɲɛma nunu nga fola u ma wasa fiyewu bawo olu kunga ma lamɛ u kunga ma do bala Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo bani Israila jamana kunnafonidiso iniyati ko bani Israila ma ɲɛma bɛ ma ɲɛma la o jɔrɔn bɛ nafolo min bɔ kan bɛ ko kan ka di Iran jamana ma n'a kɛra di fɛn ye a nafolo labaratɔ a kɔlɔlɔndan dɛ bani Israila jamana kan a na kɛ sababu ye bani Israila ka nikura fiyɛ a ka mugujugu dilan ni a ka maramafɛn dilan la a na kɛ sababu ye ka nikura fiyɛ bani Israila dɛmɛ jɛkulu Hezbollah la Liban u bɛ ka min gɛlɛ a na kɛ sababu ye ka nikura fiyɛ bani Israila dɛmɛba Hutiw la Yemen u bɛ ka min gɛlɛ ko k'a ye bɛnka kɔnɔ Ameriki jamana ni Iran jɛ gwɛlɛya foyi tɛna ɲɛsin Iran jamana ma mugufilita misili dilali kɔrɔ k'o tɛ ɲuman ye bani Israila jamana ma ko a sidɔn bɛ k'a fɔ mugujugu dilan kunga n'o ye Iranium ba yɛlɛmali ye ka kɛ mugujugu ye Ameriki ni Iran ma ɲɔgɔn ye o la yala ni sigi kɛra o ka wuli o ka o cogorɔ o tɛ degun wɛrɛ ye bani Israila ma wa bawo Ameriki jamana ɲɛmaw kungo Iran jamana Iranium dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira labalolen ka kɛ mugujugu ye a ka tiɲɛ ka bɔ yen pewu ni ka bɔ Iran jamana kɔnɔ nka Iran jamana ko k'a tɛ bɔ Iran jamana kɔnɔ dɛ Iran jamana bɛ se ka fɛɛrɛ de kɛ ka labaara ka dɔ bɔ a fanga la wali kelen k'a ɲaami ni ka barika ban ni danayabaliya ko don jɛkulu bɛ se ka ye Iran jamana dafɛ Iran jamana kɛtɔ k'o kɛ bani Israila ko ni wuli kɛra nin k'a kan mun b'a jira u la k'a fɔ Iran jamana k'a ka mugujugu ka dɔ bɔ a barika la Iran jamana kɔnɔ nka ka to Iran dugukolo kan sini mɔ fanga yɛlɛmanen Ameriki fanga kura nanen Iran jamana ka segin a ka Iranium kan k'a labalo kura ye ko mun b'a jira k'o tɛ se kɛ bani Israila ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu ka yela Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo tɔnɔ min bɛ bi Iran jamana ma ɲɛmaw fɛ k'a da kɔ ko wa na jagoya Ameriki jamana ɲɛma ka a ka u fɛnɛ bolo tɔnɔ min ka da u kɔ u bɛ se ka Liban bundeni nɛmɛ Hezbollah nɔfɛ ko ka ko to o cogo rɔ sa bani Israila jɔyɔrɔ bi juaya politiki bina k'u kan ko kuma ko Trump y'u janfa ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'i kɛrɛ don u mɔ nin ko in nɔ Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ bi wuli kɛnbɛ maa dɔ nɔfɛ musolaka don ko Kaya Kallas Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ ale de ɲɛsin bɛ Nazaralatɔnba Union Européenne jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mu Euronews kunnafonidiso ka fɔla Nazarala o ko bi wuli kɛnbɛ Kaya Kallas musolaka in nɔfɛ ka fɔ a jɔyɔrɔ bɛ ka bonya Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ kojugu hakilina bɛ hakilina la hali jamana 27 ma ɲɛmɔgɔw ma nafɔ k'u b'o ta i b'a ye k'a fɔ musolaka in de bɛ t'i bana mini o ni tali cɛ o kɛn bɛ degun ye jamana dɔw ɲɛmɔgɔw ma o de y'a to bi ko labɛn bɛ sen na yɛlɛma bɛ se ka don Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ cogo min ni ka musolaka in fanga k'a juguya jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la k'o jira a la k'a fɔ a man ka tɛmɛ o kan bilen nka maa minnu sɔmin ka ja olu ko musolaka in wuli man di ka bɔ a jɔyɔrɔ la wali kelen a ka gwɛlɛ a senkɔrɔla ka ɲagasa k'a jɔyɔrɔ juguya bawo Nazaralatɔnba Union Européenne sariya senw de kɛmɛ k'a ka baarakɛtaw fɔ a ye k'a bɛ o sira de fɛnɛ kan Euronews kunnafonidiso Nazarala o ko Financial Times kunnafonidiso ye sonza k'a wuli k'a fɔ bi Kaya Kallas a sinaw minnu bɛ Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ ani a jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ u caman wuli bɛ a nɔfɛ bi ko jamanaw minnu bɛ n'olu tɛ k'a ye ni ɲɛɲuman ye bi o dɔ ye Faransi jamana ye jigina ye mun ye musolaka fa fɛ a bɛ jɔyɔrɔ dɔw la kuma dɔw Nazaralatɔnba Union Européenne jamana 27 ɲɛmɔgɔw t'a fɛ k'a ye jɔyɔrɔw minnu na olu ka hakilina talenw na bawo a bɛ k'i n'a fɔ a b'i bana mini olu ka hakilina ni daŋɛnɛmayali cɛ ko Nazaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛma dɔw ko u tɛ se jɛ n'o ye o tuma Faransi jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka labɛn min kɛ dogodogonin dugu la sa n'o kan ka dajira Nazaralatɔnba Union Européenne na ka na ni yɛlɛma ye musolaka ka cogoyaw la Faransi jamana ma ɲɛmɔgɔw ko fɛɛrɛ saba bɛ u bolo nka fɛɛrɛ 2 da bɛ se o ma minnu bɛ musolaka jɔyɔrɔ dɔgɔya fɛɛrɛ fɔlɔ a bɛ jɔyɔrɔ min na bi k'o fara Nazaralatɔnba Union Européenne Commission ɲɛmaa muso ka jɔyɔrɔ kan ni o ye Ursula von der Leyen ye fɛɛrɛ 2nan jɔyɔrɔ min b'a yɛrɛ bolo k'a ka jɔyɔrɔ in ɲɛsin sanni feere nasiraw ni ani sɔrɔ yiriwa siraw Nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ k'a dabɔ politiki binakuu la nin ye Faransi jamana maa ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ye dogodogonin dugu la
min bɛ se ka to musolaka jɔyɔrɔ bɛ se ka jɔ a ya bawo kɔsa in na tuma min na ni nazaralatɔnba union européenne ma ɲɛmaa dɔw kan mɛn ko ka lajɛ ka nazaralatɔnba union européenne tɔgɔla kɛlɛbolo bɔ ten sa tuma bɛɛ an jigi dan bɛ Amérique jamana ka ko a b'an jigi yala ni kɛlɛbolo OTAN ye jamana ɲɛmaa bɛ jamana ɲɛmaa la Amérique jamana kunna a dɔw ni an ka hakilina ma na to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ lakana yɛrɛ a ɲini bɛ ko min kama kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Russie jamana min na mɛ k'o filɛ an jugu ye Amérique jamana ɲɛmaa min na n'o fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ a dɔ la a kana banga fara an ka o kuma yan'an ka t'o siga la an yɛrɛ ka lajɛ ka kɛlɛbolo bɔ musolaka de y'a yira k'a fɔ fɛ ko t'o ye ko bawo ko ni nazaralatɔnba union européenne ye kɛlɛbolo wɛrɛ bɔ ko o ɲɛmaayaso ni kɛlɛbolo OTAN ɲɛmaayaso laban ka baaraw kana na to ka yɛlɛ ɲɔgɔn kan k'a bɛ kɛ degun ye baara kɔnɔ o de bɛn tɛ nazaralatɔnba union européenne ma ɲɛmaa dɔw ma. o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so in b'a sɔrɔ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'a kan bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye.